balama oni hera anga fulbe o bela jele ken le fin sur me eterno mejaw selen watina malikono malikoka imana ke yorero la imana ke fenfena anga fulbi ko matiga nema aga hera aka duba dama do bali o ka toyka no watina ansila awye kokura tuni awka émission mandi kono no ye awna ke neseru vous serez mes témoins avec le révérend pasteur Pierre Dako ame midi o ma chien flakalo konana wala sa ansila kokura amna tuga dama no watina fulkan folo ako lasi awma no watila Eterno flebao yorobe anga fulba bela jelenye amati Yesu Christ atola amen chena ko alaka duwa uye alaka nema ka uye mati Yesu Christ ka nyela kene bo uye ka nga jamana basigi ka frafina basigi kibaduma ka uyo aka se yorobe Yesu Christ atola. Merci beaucoup pour le kelenko aywa samba nyina pa ko so lenga to ona ako siganye ka sheyu ta ko sigi nimi jolo no ekisi kama so bi amna midi awma ayo fosa kalan di kunde ka aw bo dibla ka nawe kana yelna karamo anga temtemena an kuma na ko église o ye Christ sere ye fin chama fo fin bafla an hakil tour la ko sere iko ko église be Yesu sere akara mo dureo akara mo batan be sega ke Yesu sere akecho ma fana na fin fla be église no tei ko a to boje ka demison kulu labe ni ala ka kuma nyuma ko ka sere la tashini anika kiborman fana fana fo bimba kanga masala kiborman de kan ko sabe wala ko soni kala semba na amna kuma kiborman a focho amna o do fo nyana kanamo bakurubala ni ngala ka bo kiborman sa fo chuga jimana ina mu fo nene flebo ni watila aywa eterno nga foli be ye nga foli be ala mabo be ye kiborman fo chugo kacha ni senu yere be fo chugo di amma d'accord ka keni yoro chugo yae jamanaw siyaw ani dugukolo yɛrɛ yɔrɔ cogoya ye adamadenw sigi cogo donc i bɛ taa yɔrɔ min na kibaruya fɔ cogo min bɛ se ka to olu bɛ sɔrɔ ni senu bɛ o dayɛlɛ a b'o sira di o de kosɔn Yesu ko an kana baara kɛ ni senu kɔ dɛ parce que e bɛ taa se yɔrɔ dɔ la i yɛrɛ bɛ bloqué quoi i t'a dɔn bɛ min fɔ i t'a dɔn i b'a daminɛ yɔrɔ min na i t'a dɔn i b'a laban yɔrɔ min na nka ni senu bɛ sin ka dayɛlɛ ye ten ka sira dayɛlɛ i bɛ se a fɔli bɛ se ka nɔgɔya i bolo o de la jɔyɔrɔba bɛ ni senu la o la kibaruya fɔ cogoyaw an kalanna caman na a bɛɛ n'a jɔyɔrɔ don dɔ bɛ marché yɔrɔ dɔ la dɔ tɛ marché yɔrɔ dɔ la ɔ o la o de ye cogoya an bolo an bɛɛ ka se ka kibaruya fɔ parce que a bɛ taa yɔrɔ min na a bɛ taa mɔgɔ minnu cɛ ma ni a b'u dɔn n'a b'u ka cogoya dɔn fɔ cogo min bɛ bɛn u ma o tuma a b'o de ta o la bi kibaruya fɔ cogo dɔ fana b'an bolo an bɛna min fara sɔrɔlenw kan ka dɔ fara dɔ kan voilà. Merci beaucoup o kɔrɔ yɛrɛ bɔra ka fɔ sisan yani yɔrɔ bɛɛ n'a kɛcogo don parce que dɔ bɛ sɔnni ma dɔ bɛ sɔnni ma mais a bakuruba la a ko bɛɛ ka to ni sɔnni bolo n'a fɔ i y'a fɔ émission tɛmɛna cogo min na ayiwa i y'a fɔ k'a fɔcogo ka ca yala a misali dɔ b'i bolo ka yira anw na min ye kibaruya fɔcogo ɲuman ye wa. Eterno a misali dɔ b'an bolo an bɛna o jira émission in na bi i bɛ se ka se dugu dɔ la ayiwa dugu ɲɛmɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko wajuli tɛ k'anw fɛ yan o b'a sɔrɔ aw y'a labɛn ka taa ni minɛnw ye k'a bɛ taa fɔli kɛ fɛrɛ kɛnɛ la i y'a ye ɔ u bɛna fɔ ko kibaruya tɛ fɔlu fɛ yan ɔ ni senu bɛ se ka dayɛlɛ a ka don duw kɔnɔ kelen o tɛ kɛ ni mankan ye ɔ ni dutigi ma gɛn mɔgɔ min gɛn du kɔnɔ a bɛ kibaruya fɔ hali ni maa yɛrɛ gɛn i bɛ taa du wɛrɛ kɔnɔ ayiwa o ye dɔ ye sigida yɛrɛ la walima jamana ye dɔw yɛrɛ la ban bɛ se ka kɛ ko aw kana kibaruya fɔ fɛrɛ kɛnɛ kan mɔgɔw ye o bɛ se ka kɛlɛ nka a ti fɔ fiyewu ayi n'i y'a jateminɛ bi na jamana dɔw bɛ yen minnu t'a fɛ ka Yesu ko mɛn minnu t'a fɛ Yesu ka fɔ ka jamana kɔnɔ fiyewu nka Yesu ka cidenw bɛ yen missionnaires bɛ yen u bɛ dugu kɔnɔ u bɛ ka kibaruya fɔ u b'u ka baara kɛ mɔgɔw bɛ ka tobi fana alléluia diɲɛ jamana si tɛ yen bi n m'o de f'i ye i tɛ jamana si ta bi dugukolo kan a lamɛn dɛ ko chrétien tɛ yɔrɔ min na ko kibaruya tɛ ka fɔ yɔrɔ min na a tɛ yen a tɛ yen hali ka yɛrɛ mɔgɔw bɛ kɛcogo bɛ yɔrɔ i miiri tɛ se ka se jamana si ma bi
ko jamana datugulen no ko bi ko chrétien te ko wajibi te ka kɛ chrétien bɛ ka fɔ o jara ko sɛbɛ o la fɔ cogo min b'an bolo bi ka jira an balimaw la eterno n'a ma ɲɛ kaban ko an y'a jira k'a fɔ ko église bɛɛ ye Yesu sɛrɛ ye an y'o fɔ ani église bɛɛ kan ka wuli ka kibaruman fɔ ni église min tɛ kibaruman fɔ o ye église ye min salen don o salen don an kana k'o fɛ dɛ hali n'a bɛ mankan sɛbɛn bɛ caga église kɔnɔ a ye mankancilaw de ye ko aw de ka kibaruman fɔ n'a ma ɲɛ kaba ko bɔra an da ni émission in na a ka ɲi fana an fana ka fɛn dɔ jira mɔgɔw la an lamɛnbaaw n'an filɛbaaw la min fana bɛ se k'u dɛmɛ ka Yesu ko fɔ ka kibaruman fɔ u ye dɔw sɔrɔ jɛ wɛrɛw fɛ nin bɛ fara o kan a bɛ se ka kɛ nin dɔw siɲɛ fɔlɔ fana ka nin kɛ o la tɛmɛnen ayiwa matigi ye an dɛmɛ n sera ka sɛbɛn dɔ labɛn sɛbɛn dɔ voilà kibaruman fɔ fɛrɛ don a sɛbɛn man bon a man ca n'i y'a bɛɛ de ye nin ye a bɛɛ de ye nin ye a bɛɛ de ye nin ye ayiwa verset damadɔni de b'a kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen verset 5 o de b'a kɔnɔ verset nɔgɔmanw fana don minnu bɛ se ka Yesu ko fɔ kisili ko fɔ mɔgɔ wɛrɛ k'a jɛya k'a sɔrɔ a ma kɛ ni kuma caman ni i bɛ se ka baara kɛ n'a ye a tɛ tɛmɛ miniti 5 kan nin gafe in awɔ i bɛ kibaruman fɔ n'a ye miniti 5 i bɛ se ka sigi dɔw kɔrɔ u bɛna fɔ ko temps wɛrɛ t'an bolo d'accord non n fana n t'a ka wagati bɛɛ ta a ye miniti 5 dɔrɔn di yan voilà i y'a faamuya o la i bɛ se ka o kibaruman fɔ ni nin ye ayiwa n'i bɛ nin lajɛ a page fɔlɔ o ye nin ye aw ye o kow sɛrɛ ye Yesu ka ɲɛnamaya sɛrɛ Yesu ka ɲɛnamaya ka bon a ka girin a ko ka ca Yohana yɛrɛ ko Yesu ye ko minnu bɛɛ kɛ ko n'a kun fɔra k'olu ko bɛɛ sɛbɛn k'a dugukolo tun tɛ se a livre kɔrɔ o ye ca da ye i m'a ye donc sisan ayiwa an bɛ dɔɔnin dɔrɔn de ta wala walasa an filɛbaaw n'an lamɛnbaaw église u ka se ka misali dɔ sɔrɔ u bɛ se ka kibaruman fɔ ni min ye aw ye o kow sɛrɛ ayiwa i bɛ se k'o ɲininka n'i ye mɔgɔ dɔw ye i nana sigi caman u ye sigiyɔrɔ d'i ma i bɛ se k'a f'u ye a bɛ hakɛ to ayiwa sɛbɛn kunkurunin bɛ n bolo n bɛ fɛ k'o jira aw la aw delila ka nin gafe nin ye wa aw ye o kow sɛrɛ ye an ma nin ye n'i y'o fɔ mɔgɔ voilà donc kumakan dɔ b'a kɔnɔ min ka nɔgɔ kow ani sɛrɛ i y'a ye donc i b'a fɔ ayiwa n bɛna ko a ɲɛ jira aw la joona joona an ka tele wagati b'an kɔ ayiwa n'i y'a dayɛlɛ i b'a kuru ta i b'a kuru o la n'i y'a kuru i bɛ se ɲɛfɔlɔ ma ɲɛfɔlɔ n'i y'a lajɛ ayiwa dibi de bɛ yen a fɔna a kɔnɔna na dibi de bɛ yen fimanba in o ye dibi de ye ayiwa i b'a jira o la k'a fɔ ko ayiwa ala ye diɲɛ da nka diɲɛ binna jurumu la jurumu ye dibi de ye sitanɛ ye dibi don ala ni mɔgɔw cɛ a ye jurumu don ala ni mɔgɔw cɛ diɲɛ binna diɲɛ bɛɛ bɛ dibi la ala ɲɛ kɔrɔ o de kosɔn bibili daminɛ yɛrɛ la Genèse sura 1 verset 3 la a fɔra ko dibi tun bɛ dugukolo yɔrɔ bɛɛ la nka ala ni birilen tun bɛ ji dunbaa kunna ya dibi kuluba tun bɛ yɔrɔ bɛɛ o dibi o ye jurumu taamasiyɛn de ye o ye sitanɛ bɛ yɔrɔ la ka biri yɔrɔ kunna o y'o taamasiyɛn de ye o b'a jira k'a fɔ ko dugukolo tun mago bɛ fɛn na ala la walasa ka dibi gɛn ka bɔ yen o dibikurunba cɛ ma adamadenw bɛɛ binna sitanɛ ka fanga kɔrɔ jurumu sababu la parce que adama ni awa jiriden don donc o kɛra sababu ye ka adamadenw bɛɛ bila dibi la ka adamaden bɛɛ bila sitanɛ ka fanga kɔrɔ ayiwa an bɛna kisi ka bɔ sitanɛ ka fanga kɔrɔ cogo di an bɛna bɔ dibi la cogo di an bɛna bɔ jurumu la cogo di cɛ dɔ bɛ yen ko Yohana ale ka kitabu la sura 1 verset 29 ale ye Yesu natɔ ye a ye ko ala ka sagaden filɛ min bɛna diɲɛ ka jurumu ta min bɛna diɲɛ ka jurumu ta o kɔrɔ nin ye min bɛna diɲɛ bɔ jurumu dibi in kɔrɔ ni dibiba in na min bɛna adamadenw bɔ dibiba in kɔrɔ i y'a ye o ala ka sagaden bibili bɛ o de wele ko kɛnɛ Yesu de ye kɛnɛ ye o de kosɔn n'i b'a lajɛ i bɛ jɛman min ye dibi cɛmancɛ la o jɛman in ye Yesu de ye o ye kɛnɛ ye donc kɛnɛ ni dibi tɛ kelen ye jurumu ani sɛnɛmaya kelen tɛ o la Yesu ye kɛnɛ ye sitanɛ ye dibi ye i y'a ye donc Yesu nana dɔrɔn kɛnɛ bɔra n'i yɛrɛ b'a lajɛ dibi ka bon mais kɛnɛ min b'a cɛmancɛ la kɛnɛ de bɛ ye ka ɲɛ dibi bonya o n'a bonya ni kɛnɛ hali kɛnɛ fitinin bɔra cɛ la i b'a ye i m'a ye
donc o kɛnɛ de filɛ nin ye o de ye jɛman ye sisan ayiwa Yohana ye min fɔ ko ala ka sagaden filɛ min bɛ diɲɛ ka jurumu ta ka bɔ yen donc Yohana o min ye Yesu jira ko ala ka sagaden filɛ min bɛ diɲɛ ka jurumu ta o tuma ni mɔgɔ min dara Yesu la e ma ye n'i bɛ a lajɛ jɛman in kɔnɔna lajɛ i bɛ dɔ sɔrɔ yen tiɲɛ don i ɲɛ tɛ cɛ a ɲɛkili fila la a n'a da la ale bɛ jɛman camancɛ de la i y'a ye o kɔrɔ mɔgɔ de don min ye a faamu ko jurumu ye dibi ye jurumu ye sitanɛ fanga ye ale bolila ka bɔ dibi la ka don kɛnɛ kɔnɔ a donna Yesu la o de bɛ wele Bibili fɛ ko tubili ka don Yesu la i m'a ye o cɛ de filɛ kɛnɛ kɔnɔna la donc o ye e ye o ye ne ye o la sisan a donnen a bolilen ka bɔ dibi la ka don kɛnɛ kɔnɔ o ma diya dibi ye o ma diya ye ayi sitanɛ tɛ fɛ a ka mɔgɔ si ka kisi mɔgɔ si ka bɛɛ ka halaki dɔrɔn y'ale sago ye bɛɛ ka halaki o de y'ale sago ye o de kosɔn min bolila tan ka don kɛnɛ kɔnɔ o ma bɛn a ma a bɛ k'a ka biyɛnw kɛru o ma i m'a ye biyɛn fila de bɛ yen a y'o sama a bɛ k'o kɛru o ma nka a dogolen don ka ban cɛ in bɛ kɛnɛ kɔnɔ donc biyɛn tɛ se ka a sɔrɔ cogo si la kɛnɛ ye Yesu de ye biyɛn tɛ se ka Yesu sɔgɔ ka taa ale sɔrɔ parce que ale bɛ Yesu Kirisa la i m'a ye o la Yohana y'o fɔ tuma min na balimaw o de ye ko ba ye adamaden bɛɛ kan k'o faamuya foyi tɛ se k'i tila ka bɔ dibi la foyi tɛ se k'i tila ka bɔ jurumu la foyi tɛ se k'i tila ka bɔ sitanɛ la ni Yesu Kirisa kɛnɛ tɛ o de kosɔn bɛɛ kan ka boli ka don Yesu la o la n'i bɛ Yesu la sitanɛ ka biyɛnw a ka kɛlɛw o tɛ se i la sabu sitanɛ tɛ se Yesu la i y'a faamu voilà donc o kan ka faamuya mɔgɔ bɛɛ fɛ o la teliyala e bɛ se ka f'u ye o tuma n'i bɛ taa ɲɛ Bibili bɛ taa ɲɛ i bɛ na ni fan filanan ye i b'o jira i y'a ye nka an ka segin kɔfɛ dɔɔni hali bi Yohana kɛlen k'a fɔ ko nin ye ala ka sagaden ye o tuma ni min donna Yesu la o kɛra danfɛn kura ye Kɔrɔtɛkaw 2 sura 5 verset 17 o b'o fɔ danfɛn kura i bɔra dibi la ka don kɛnɛ la sisan kɔni e kɛra kɛnɛ den de i kɛra danfɛn kura ye o danfɛn kuraya dɛ Bibili ko fɛn kɔrɔ bɛɛ tɛmɛna fɛn bɛɛ kɛra kura ye e kɛra mɔgɔ kura de ye ala ɲɛ kɔrɔ ni ala b'i filɛ i ye mɔgɔ kura ye i ye denɲɛrɛnin kura de ye i bangira ko kura tuguni ala ka masaya kɔnɔ mɔgɔ kuranin kɔrɔlen bɛɛ tɛmɛna wa fo ka taa fɔ i ka ɲɛnamaya banna dugukolo kan ala ɲɛ bɛ i la i ye mɔgɔ kuranin de ye donc voilà c'est ça o danfɛn kura in dɛ bɛɛ kan ka sama o de nɔfɛ hey tɔɔrɔ min bɛ dibi la tɔɔrɔ min bɛ sitanɛ ko la doni min bɛ sitanɛ ko la a ka girin sitanɛ ka doni ka girin mɔgɔ tɛ s'a kɔrɔ a ye adamadenw bila sarakabɔ la don o don mɔgɔw bɛ sɛ faga la u bɛ ba faga la u bɛ saga faga la u bɛ ɲaamɛ faga la u bɛ nin na woro ni takulaw ni fɛnw ɔhɔ i tɛ dugu dɔw yɛrɛ ka sɛ u yɛrɛ tɛ sɛsogo yɛrɛ dun a bɛɛ ye saraka a bɛɛ bɛ di sitanɛ ma i y'a ye bakɔrɔnw i m'a ye u b'u bila fɛn caman na dɔw yɛrɛ bɛ yen n'u ma kumakan dɔw fɔ u tɛ se ka da u bɛ i m'a ye fɛn caman doni girinmanba dɔw bolila fɛ dɔw ka sara bɛɛ bɛ taa saraka la dɔw ka nafolo bɛɛ bɛ taa saraka la o si t'a ɲɛnabɔ bon nin bɛɛ ye dibi ka walew de ye sitanɛ ye doni min da adamadenw kun o de kosɔn i ka nɛgɛ ka kɛ danfɛn kura ye boli ka don kɛnɛ kɔnɔ i m'a ye kabini ni cɛ donna kɛnɛ kɔnɔ ale bɛ yen a kɛra danfɛn kura ye o de la Yesu yɛrɛ ko Yohana sura 5 la a verset 24 la a ko ko tiɲɛ la ne b'a fɔ aw ye ko min ye ne ka kumaw lamɛn ka da ne ciba la ɲɛnamaya banbali bɛ o tigi fɛ o kɔrɔ arijinɛ b'o tigi fɛ k'ale ka kuma lamɛn ka da ale ciba la ɲɛnamaya banbali i m'a ye Yesu tɛ i bila saraka bɔ la a t'i ka wari minɛ a t'i ka sɛ minɛ a t'i ka ba minɛ a t'i ka saga minɛ i yɛrɛ b'o bɛɛ dun n'i dara Yesu la i bɛ sɛ mara i yɛrɛ b'a dun i b'a fa i ni denw b'a dun i t'a di maa si ma saraka ye i bɛ saga fa i ni denw b'a dun i bɛ misi fa i ni denw b'a dun i y'a faamuya i ka sara a b'i bɔ i ka wari o b'i bɔ a si tɛ kɛ saraka ye da Yesu la dɔrɔn ka da la ko ala de Yesu ci voilà doni bɛ jiginna ka bɔ ɲɛnamaya banbali i kɛra danfɛn kura ye i mago tɛ ka saraka bɔ sitanɛ ye i mago tɛ ka daga dɔ sɔn
i mago tɛ ka taa sɛfan dɔ ci sira kan yan fɛ i mago tɛ ka nin si kɛ. wa mɔgɔ ti bagabaga dɛ. mɔgɔ si ma nin kɛ o fɛn bɛ k'i la sini. biɲɛw bɛ kɛrɛ ma ci ti sɔrɔ. ala ye se biɲɛ bɛ bɔ dibi la ka na setanɛ bɛ mɔgɔ kɛ k'i bon foyi a tɛ se foyi. o de kosɔn i kɛra danfɛn kura ye ɲɛnɛmaya banbali ne ko mɔgɔ jumɛn de bɛ yen dɛ min tɛ ɲɛnɛmaya banbali fɛ. mɔgɔ jumɛn bɛ yen min tɛ alijinɛ fɛ. o mɔgɔ tɛ dɛ bɛɛ b'a fɛ. donc alijinɛ sɔrɔ sira kelen pe dɔrɔn de don da Yesu la da Yesu ka kalanw la da Yesu cibaa la o ye Ala ye o tuma o tɛmɛnen kɔfɛ sa i bɛ sɔrɔ ayiwa n teriw ayiwa an ka taa ɲɛ hali bi walasa k'a jira aw la k'a fɔ ko Yesu Kirisa ye kisiba ye kɛnɛ de don ni min donna la o kisira i m'a ye hali bi dibi in bɛ yen dibi in ye diɲɛ taamasiyɛn dɔ de fɔ n ye o de bɛ fɔ o kɔnɔna la o ye sitanɛ bɛ baara cogo min na bi diɲɛ kɔnɔ e k'a lajɛ ba ye a bɛ ka adamadenw bila ɲɔgɔn na cogo min na ka adamadenw faga gɛrɛ in bɛɛ bɛ sitanɛ de kɔ ka mɔgɔw joli bɔn maliyɛnw yɛrɛ joli bɛ ka bɔn cogo min na k'an bila ɲɔgɔn na an bɛ ka ɲɔgɔn faga fu nin bɛɛ ye sitanɛ ka baara de n'an y'o dɔn an b'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ bɛn ayiwa hali bi yan n'i b'a lajɛ bibili bɛ taa ɲɛ Yesu bɛ o de fɔ an ye Kɔlɔsikaw sura 3 la a verset 3 la a bɛ fɔ yen ko aw sara aw ka ɲɛnamaya dogolen bɛ Kirisa la i y'a ye donc an ka ɲɛnamaya dogolen bɛ Kirisa la Ala fɛ o tuma sisan jɔ an bɛ segin o yɔrɔ kan Kɔlɔsikaw sura 3 verset 3 a bɛ fɔ yen ko aw sara aw ka ɲɛnamaya dogolen bɛ Kirisa la Ala fɛ o kɔrɔ nin ye n'i ye ja in lajɛ i m'a ye cɛ bɛ jɛman kɔnɔ nka jɛman in fana o bɛ bilenman dɔ kɔnɔ i y'a ye donc jɛman ye Kirisa ye bilenman ye fa Ala ye donc e bɛ jɛman kɔnɔ Kirisa bɛ fa Ala kɔnɔ donc a bɛ i n'a fɔ i ka sécurité i ka lakana o sabatilen fo siɲɛ 2 o de kosɔn sisan e m'a ye dibi fanga ye biɲɛw caya a bɛ ka biɲɛ camanba de fili sisan i nɔfɛ nka o biɲɛ si tɛ se ka don sitanɛ ka biɲɛ jumɛn bɛ yen k'o bɛ se ka na ka fa Ala sɔgɔ ka Yesu sɔgɔ ka se ma ka taa Yesu sɔgɔ ka taa e sɔrɔ sitanɛ sɛbɛya t'a bolo fiyewu donc ni i bɛ Yesu la i sara sisan i bɛ ɲɛnamaya Yesu de la o de kosɔn chrétien bɛɛ b'a dɔn ko ale ka danfɛn kuraya k'o bɛ Yesu Kirisa de la ni Kɔlɔsikaw kitabu y'o fɔ an ye ayiwa a bɛ taa ɲɛ tuguni bibili bɛ taa ɲɛ k'a fɔ an ye Galasikaw sura 2 la verset 20 na ko ne ni Kirisa gɛngɛnna ɲɔgɔn fɛ ni ne bɛ ɲɛnamaya ne tɛ bilen Kirisa de bɛ ɲɛnamaya ne kɔnɔ o kɔrɔ ko sisan e ka ɲɛnamaya de Yesu ka ɲɛnamaya de don o de kosɔn chrétien tɛ kɛ ni yɛrɛ to fanga ye ayi dɛ chrétien tɛ kɛ ni yɛrɛ sago ye parce que adamaden sago bɛɛ bɛ Ala kɛlɛ ɲuman tɛ adamaden sago la o de kosɔn n'i kɛra Kirisa ta ye Ala nisɔndiya bɛ sigi i kɔnɔ o tuma Ala nisɔndiya de b'i ka ɲɛnamaya ɲɛ minɛ a bɛ ɲɛnamaya kura d'i ma e kɛra danfɛn kura ye i bɛ ɲɛnamaya kura de kɛ o de kosɔn i bɛ tun bɛ mɔgɔ dɔ ye nafigi belebeleba de tun don sigida la mais Yesu b'a yɛlɛma a bɛ bɔ nafigiya la o ye Yesu ka baara de ye i bɛ mɔgɔ dɔ dɔn ale tun ye bandi chef ye quartier bandi chef donc don dɔ a dalen Yesu la a bandi ɲɔgɔn min a nɔfɛ ko n'an ka taa a ye sabali ne bɔra n bila n yɛlɛmana e bɔra an ka ko la cogo di si ne dara Yesu la ne bɛ nin man di Yesu ye ni b'i fila i tɛ sɔn ma tuguni voilà Yesu de bɛ sɔnnikɛla yɛlɛma k'a kɛ baarakɛla ye ka mɔgɔ jugu yɛlɛma k'a kɛ mɔgɔ ɲuman ye e min ye mɔgɔ caman faga ni kɔrɔtɛ ye ka mɔgɔw bon fo bi to k'i waso n'o ye hey jahanama b'i ɲɛ dɛ Yesu de bɛ se k'i yɛlɛma k'i kɛ hali wajulikɛla ye sisan e de bɛ yɛlɛ k'a fɔ mɔgɔw ye hey a ye mɔgɔ faga dabila a ye mɔgɔ bon dabila kɔrɔtɛ man ɲi sitanɛ baara man ɲi voilà donc Yesu ka ɲɛnamaya o de bɛ kɛ i la sisan o de kosɔn ni o bɔra yen e bɛ se k'a fɔ ayiwa nin bɛɛ kosɔn nin bɛɛ kɔfɛ n teriw Romɛkaw kitabu b'a fɔ sura 10 verset 17 ko danaya bɛ sɔrɔ lamɛnni fɛ i m'a ye donc danaya bɛ sɔrɔ lamɛnni fɛ donc sisan ne b'aw wele aw ka da Yesu la aw ye ne lamɛn n ye Yesu ka ko fɔ a ye
ni ɲɛnɛmaya sira jira la Tiɲɛ don. a ye da Yesu la n'o kɛra aw na kisi kibaruman fɔra a banna a bɛɛ papier ne kɔnɔna na a bɛɛ bɛ nin kɔnɔ n balima a bɔra ka mɛn dɛ o la an bɛ se ka min fɔ danabaw ye églisew ye o ye nin kibaruman fɔ fɛrɛ caman dira an ma caman balimaw nin fana ye dɔ ye ni dɔ ye dɔ tɛ dɔ tiɲɛ n'a fɛrɛ caman b'i bolo i mana don yɔrɔ dɔ la n'i ye fɛrɛ dɔ labɔ n'o ma ɲɛ n'o ma ɲɛ dɔ wɛrɛ bɔ i bɛ dɔ wɛrɛ bɔ n'o fana ma ɲɛ i bɛ dɔ wɛrɛ bɔ ne ka dɔgɔ sa voilà n ko e ta in hali fɛlɛ i bɛ fɔ mɔgɔ ɲɛna awɔ miniti saba dɔrɔn miniti fila a verset 5 i bɛ se ka verset 5 bɛɛ kɛ kunfɛ kalan ye k'a fɔ i kun t'a la yɛrɛ ka bibili dayɛlɛ mɔgɔw kɔrɔ tiɲɛ don o la an bɛ a ka ɲi an ka émission kɔnɔ an ka kibaruman fɔ fɛrɛ dɔ di mɔgɔw ma éternel o ka ɲi kosɛbɛ merci beaucoup i Dako Nba. a ka teli nin nɔ ka ɲi nin ka teli nin nɔ ka ɲi nin fɔ fan bɛɛ bɛ fara ayiwa san bɛ foli di aw ma tuguni a ye taa ka partager ka foli di an ka nɛgɛ kɛrɛfɛ tigilamɔgɔ ma n'o ye Kamate ale bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ la an b'a a fo nin waati na k'an ka partenaire fana fo association des flambeaux de l'évangile Mali Pascal Damina ka cɛdon an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen kelen ani k'aw wele association des flambeaux ka kan belebele min bɛna kɛ Segu k'a daminɛ juillet kalo tile 7 fo ka taa bila a tile 14 na orateur yɛrɛ ye pasteur Pierre Dako ale bɛ kɛ kɛnɛ kɔnɔ ye aw b'a dɔn ka ban kalandi kɔnɔna kɔni a ye denmisɛnninw bila ka taa u ka siniɲɛsigi u ka taa foyi cogo bɛɛ na an ɲɔgɔn sɔrɔ Segu du 7 au 14 juillet lycée technique la ka taa ɲɛ ka Berzele SR mɔgɔw fana fo Timothée Kamate ani Jean Kulibali an ka foli bɛ aw ye an y'a fɔ ɲɔgɔn ko studio na sira fɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan i ka dugu la fo ka taa se i bɛ yɔrɔ min na duguba kɔnɔ na o labɛnnen ka taa o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kelen na i ka si so ka taa se ekɔliso ma forage Berzele SR mɔgɔw o nana bɛ an jigiya fa ka taa yen ka Jean Kone fana fo an y'a fɔ a ɲɛna ko commerçant belebele don Garantibugu a y'a wele aw ma ko bɛ fɛn fɛn na malo tulu fo ka taa se jiw ma boisson Jean Kone bɛ a ka bila la Jama entreprise an ka foli bɛ o fana ye t-shirt kɔnɔ sira fɛ a kana hami karamɔgɔ an bɛ toujours i bɔra ka dépliant min yira an na nin waati la kibaruya fɔ cogo ɲuman dɔ don telima a jɛlen n'o kuma caman t'a la maa mana hali gɛnɛ miniti kelen d'i ma i bɛ nin walawala ye ni maa min b'a fɛ ka nin sɔrɔ sisan o ne ka abonné n filɛbaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan yala sɔrɔ cogo jumɛn bɛ nin na éternel a sɔrɔ cogo ka nɔgɔn matigi ye a bila n dusu la k'a kɛ walasa ka a labila a ka jama ye a ka église ye walasa mɔgɔ bɛɛ ka se ka ayiwa baara kɛ ni a ye alléluia o la ni minnu b'a fɛ i dan ye k'an wele k'a fɔ ko pasteur an bɛ ka sɛbɛn in fɛ an mago b'a la d'accord o la n bɛ se k'a ci aw ma WhatsApp la d'accord walima email fɛ a b'a tirer a bɛ taa n'a ye cyber dɔ la a b'a tirer wala ka caya ka da ka danabaw ma a bɛ bɔ n'a ye a bɛ kibaruman fɔ d'accord voilà an bɛna droit d'auteur t'a kan ayi droit d'auteur foyi t'a kan ala ka kuma de don fu de don an y'a sɔrɔ gansan ba di gansan karamɔgɔ ka nɛgɛjuru sira o filɛ nin ye plus 223 min ye Mali kɔ kan indicatif ye plus 223 76 46 56 39 bamanankan na n'i ye Mali indicatif don plus 223 i bɛ a ka nɛgɛjuru sira i b'o kɔri 76 46 56 39 a bɛ se k'a sɔrɔ ja yɛrɛ duguma dɔrɔn écran na aw bɛ a ta yen nɔ karamɔgɔ éternel gafe yɛrɛ filɛ i bɛ se ka a utiliser tubabukan na i bɛ se ka utiliser bamanankan na voilà a fila bɛɛ choix dilen bɛ an bɛɛ ma voilà ne kan ka sɔrɔ bɛɛ ka sa kɔnɔ wa hali i bɛ se ka utiliser n'i bɛ se babakan la i ni minnu bɛ kuma fɛ ni babaw don i bɛ se ka utiliser babakan a kan bɛɛ sa i bɛ se ka ɲɛfɔ kan min na kɛ i bɛ se ka ɲɛfɔ kan min na miaw voilà sinifo babaw a bɛɛ alléluia bɛɛ bɛ taa sɔrɔ o la an bɛ bɛɛ lajija i bɛ Mali fan o fan a ye révérend pasteur Pierre Dako wele a ka se ka nin ci aw ma a ka imprimer k'a di a ka mɔgɔw ma ne kan ka sɔrɔ bɛɛ ka sa kɔnɔ i ka bureau kɔnɔ na kan ka sɔrɔ waati bɛɛ hali min nana visite la a ma bon i bɛ se ka a caman tirer i b'a bila i ka poche kɔnɔ i m'a ye non i ni dɔ donna sotarama kɔnɔ yan'a bɛ se plaque la i bɛ kibaruya fɔ a tigi ye hali ni telimani tigi tɛ jigin yan'a ka wari d'a ma i bɛ nin yɔrɔnin yira la dɔrɔn i bɛ nin yɔrɔnin yira la a bɛ tɛmɛ voilà n b'a yɛrɛ fɔ a ka nɔgɔn a ka teli an bɛna fɛɛrɛ di aw ma min bɛ aw dɛmɛ ka kibaruya fɔ parce que karamɔgɔ y'a fɔ ko église n'i tɛ kibaruya fɔ i salen don dɛ et pourtant c'est vrai kitabu yɛrɛ fɔ an ye statut fɔ k'an ka taa ka siyaw bɛɛ kɛ kalandenw ye o tɛ ayiwa sa karamɔgɔ ni église fana bɛ yen i y'a fɔ ka ban ko église ni église misɛnninw bɛɛ dama ka kan kibaruya fɔ la yala i labɛnnen don ka taa ka nin kalanw di église la wa karamɔgɔ éternel n labɛnnen don n labɛnnen don ni église minnu b'a fɛ n ka na ka a kɛ séminaire ye ka kalan di u ma a filɛ dɛ u k'an wele
an bɛ bɛn a waati kan an bɛ taa ka kalan d'u ma ani ka gafe d'u ma u bɛ baara kɛ ni a ye. nka kuma dɔ ne ka bɔ n'olu ye e ye nin vestibule parlement dɔ ko ko karamɔgɔ ko wari caman sɔn ka di dɛ o ko bɛ cogo di kɔnɔ wari bɔ t'a la. u k'an wele dɔrɔn wari foyi t'a la n yɛrɛ bɛ n ka passe bɔ ka taa n ka passe bɔ ka segin. ayiwa sa o kɔrɔ bɛ yira bali o de ka kan na. u ka to diyan dɔrɔn. to n'u ye to kɛ ban. nka nin filaji don ni karamɔgɔ bɛ ka nale a ka lɛkili lɛ fana bɛ olu fana tɛ feere koyi wɛrɛ tɛ mɔgɔ fɔ dɛ. ayi u ka to kɛ ka guwan k'a la wala zirabulu kɛnɛ ni kini don u k'a kɛ tigɛdɛgɛna ɲuguman ye. a banna. ni karamɔgɔ bɛna so ka lɛ sibɔ k'o d'a ma ka na di mama ma o fana ka fisa dɛ parce que fila dɔ fana bɛ sɔrɔ fu. o fana b'a ja. o b'a ja dɛ o b'a ja donc a y'o fɔ bakuruba la k'a fɔ ɲɛna ko waribɔ t'a la a y'a wele aw seko n'a dɔmɛnɛ ma kɛ min ye ayiwa ale kɔni labɛnnen ka taa fan bɛɛ fɛ o la an bɛ église bɛɛ lajija église misɛnw fo ka taa se église kumabaw ma kalan kɔni maa tigɛ foyi ye bibi na n'i ma kalan karamɔgɔ bɛ ka ɲɛfɔ a ɲɛna an ka foli bɛ a ye tɛ ka partager karamɔgɔ ayiwa sa kuma kuncɛ kuma na nin épisode in kɔnɔna na i bɛ se ka mun fɔ mɔgɔw ye. kuma kuncɛ kuma la n bɛ se ka min fɔ mɔgɔw ye kibaruya fɔli an kana tulonkɛ n'a ye an ka kɛ n'an sɛbɛ bɛɛ ye éternel danaba o danaba dugu mana jɛ i bɛ wuli ni n bɛ taa baarayɔrɔ la i bɛ wuli n'o miiriya cogo min na wuli ni kibaruya fɔ miiriya fana ye ten awɔ mɔgɔ bɛɛ ekɔliden dugu mana jɛ e bɛ wuli ni ekɔli tali miiriya cogo min na wuli ni kibaruya fɔ fana ye ten éternel nin ka dɔgɔ i mana nin ta ekɔliden fɛn fɛn ni nin b'i bolo récréation mana bɔ i bɛ se ka kibaruya fɔ ni nin i tɔɲɔgɔnw ye. ayi karamɔgɔ kelen ne yɛrɛ ma ne ta ma se ne tɛna impression kɛ tuguni ye a kan ka don ne ka poche kɔnɔ n'a ma don n'o ye ne ta kan ka don dɛ voilà. n'o ye n tɛ kelen. i fana ka kelen minɛ. n tɛ kelen ne yɛrɛ bɛ taa ni nin ye yɛrɛ ka se so ne bɛ kelen jɔ fila n'o yɛrɛ tɛ kelen minɛ. ayiwa sa aw tɔ a ye karamɔgɔ wele a ka nɛgɛjuru sira la bɛɛ lajɛlen hali mɔgɔ min bɛ taa sugu la e n'i sigiɲɔgɔnmuso a bɛ ka taa sugu la ɲɔgɔn fɛ nin dayɛlɛ yan'a ka baro kɛ ka dɔ kɔrɔfɔ kibaruya fɔ a ye sisan n bɛ min ɲini danabaw fɛ wagati sera danabaw cɛkɔrɔbaw musokɔrɔbaw camancɛla mɔgɔw jeunes sifinw kamalen ni denmusow an ka denmisɛnninw wagati sera an kana to k'an da tiɲɛ kuma kuntanw la ani baro langolow la an ka kɛ Yesu sirabɔlaw ye an ka kɛ kibaruya fɔlaw ye an ka kɛ kibaruya fɔlaw ye nin sɛbɛn in a ka di ne ye a ka ye Mali danabaw bɛɛ bolo o bɛ se ka kɛ Mali danaba bɛɛ o man gɛlɛn yɛrɛ bɛɛ lajɛlen hali ni n b'a se ka versew fɔ n'i ye ja ninnu lajɛ i bɛ se ka ja ninnu ɲɛfɔ ka ja ninnu ka kibaruya fɔ mɔgɔw ye hali ni ma se ka versew fɔ Yohana y'a fɔ tan Galasɛgɛw kitabu la a fɔra tan hali ni ma se k'o fɔ i bɛ se ka dɔ fɔ i y'a mɛn n'i y'a jateminɛ i bɛ se k'a fɔ o la Mali kɔnɔ bi kerecɛn hakɛ min bɛ yen ni bɛɛ nin kelen kelen ta k'a fɔ yanni san ka ban yanni décembre kalo ka se 2025 ne bɛ n jija ka kibaruya fɔ mɔgɔ kelen ye ni bɛɛ sera fɔ mɔgɔ kelen danaba joli bɛ yanni décembre cɛ danaba joli bɛ Mali kɔnɔ an ka ca dɛ n'an bɛɛ kelen kelen sɔrɔ ka fara yɛrɛ kan o tɛ église kura bɔtɔ ye voilà bon kibaruya fɔ o y'an ka baara ye mɔgɔ tubili o ye ni senu ka baara ye donc n'an wulila kaban o kɔrɔ an k'an ta kɛ an k'an ta kɛ ni senu fana b'a ta kɛ i bɛ se k'a fɔ dɔ ye bi a tɛ tobi i y'a mɛn nka fo tile damadɔ kɔfɛ tile damadɔ kɔfɛ e ka danni kɛ dɔrɔn a fɔli b'a la a bɛ se ka bɔ o dugu wɛrɛ la ka taa dugu wɛrɛ la a bɛ tobi yen o ye ka danni serilen o ye ka danni serilen e ka e min dan o tuma o falenna i y'a ye o la n bɛ danaba bɛɛ wele yanni don o don i ka t'i sigi dɔ kɔrɔ k'a kɛ mɔgɔ dɔ kɔrɔfɔli k'a kɛ église dɔ kɔrɔfɔli an ka pasteur a don ta an ka pasteur a bɔ ta église comité a kɛ ta hey wuli i da saniya ala ko Esayi ma Esayi kun da nɔrɔgɔlen don masakɛ Oziasi fɛ kira kun don mais a kun corrompulen don a tɛ se ka tiɲɛ fɔ masakɛ ye bilen masakɛ salen ala y'a diɲɛ dayɛlɛ k'a da ka senuma ale ka senumaya ni ala y'a ka senumaya jira o kɔrɔ de bɛ juru de n'o tɛ a bɛ se k'a ka tilennenya jira la a bɛ se k'a ka sebaa bɛtigiya jira la wala ka kɛ n'a i ka cogoya ye mais a y'a ka senumaya jira Esayi la Esayi kulela a pɛrɛnna a ko a ko ne dawolo nɔgɔlen don a ko n bɛ siya dawolo nɔgɔlen cɛ ma ala ko ayiwa komi i y'a dɔn k'i dawolo nɔgɔlen don
ye fɛn du kuma ka fɛn minnu dun fɛn bɔra i da kuma fɛn minnu kan ka bɔ i da o tuma sisan ala ye mɛlɛkɛ bila ka na taka min ta ka jɔsi a da la sisan i da saniyara o kɛlen ala sɔrɔ ka welekan fɔ tuguni ne na jɔnni ci jɔnni bɛ taa anw tɔgɔ la bi o kuma kelen de bɛ o welekan bɛ ala bɛ kule ka welekan kelen bɔ maliyɛnw sigilen don an tɛ kibaru ɲuman fɔ la eza ko la ko matigi n filɛ ne bɛ taa n labɛnnen don n labɛnnen don i labɛnnen don o la bi matigi b'a fɛ an bɛɛ k'a fɔ matigi ne filɛ i y'a ye ni mali danaba bɛɛ sera ka nin kelen kelen sɔrɔ ayiwa hali ni mɔgɔ min yɛrɛ fana ni i b'a fɛ ayiwa i bɛ se ka se ma bamakɔ yan voilà hali n'i tɛ chrétien ye voilà n'i b'a fɛ ni i ka téléphone yɛrɛ fana bɛ whatsapp kan n b'a ci i ma numéro in wele dɔrɔn hali i bɛ se ka téléphone kɔnɔ ka téléphone dayɛlɛ ka kibaruya fɔ n'a ye ni mɔgɔ dɔ ye e sigira sigilen tan avion kɔnɔ ou bien car kɔnɔ i bɛ ka téléphone dayɛlɛ i ma ye a page ninnu bɛɛ i b'a bila i bɛ kibaruya fɔ a ye effectivement i y'a ye i y'a ci ne yɛrɛ ma n'a tigi yɛrɛ nisɔndiya n'a ko ne bɛ se k'a sɔrɔ i b'a ci a ka whatsapp la a banna ale fana b'a banna ala ka dubaw ye ami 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 n b'a fɛ maliyɛn bɛɛ ka mali danaba bɛɛ ka kɛ kibaruya fɔla ye bɛɛ ka kɛ kibaruya fɔla ye wa bɛɛ de cira matigi fɛ yesu tɔgɔ la merci en mettant toujours k'aw fo ani k'aw ladɔnniya ko an ma fɛ ko association malienne des femmes des églises protestantes k'o fana b'an wele kan belebele la nka zena ta ye denmuso de ye kan des jeunes filles a bɛna kɛ Kucala du 4 au 10 août août kalo tile 4 ka taa bila a tile 10 na k'an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Kucala donsara ko ayiwa sa o ye 1000 dɔrɔn de ye an k'an sen f'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Kucala institut biblique Bethel la du 4 au 10 août. Eterno a to n ka kan ninnu sinsin dɔɔni o sinsinnen karamɔgɔ fulamuw ka kan bɛna kɛ Segu le 7 juillet denmisɛnw nin kana kan kana fɔ kɔ dɛ san 14 fo san 50 kan o kan bɛ kɛ ɲina nin kan kana fɔ kɔ d'accord taa nin kan na kan in miiriliba i ye mɔgɔ min ye Yesu Kirisa la i ka o dɔn ani ka ɲɛnamaya ka kɛ n'o ye ale yɛrɛ ma t'o walawala an bɛ na Yesu jira aw la i ye min ye Yesu la k'o fana f'i ye ko ba de don ko u b'a fɔ an fɛ yan ko sodɔn jiridɔn ko yɛrɛ dɔn ni ɲɔgɔn tɛ ayi dɛ o tɛ sodɔn jiridɔn yɛrɛ dɔn Yesu dɔn ni ɲɔgɔn tɛ n'i yɛrɛ dɔn Yesu la n'i ye Yesu dɔn yɛrɛ dɔn o y'a bannen o y'a bannen merci beaucoup o la denmusow fana ka kan min bɛna kɛ Kucala du 4 au 10 août la an ka denmusow bila ka taa d'accord denmusow ka bɔ ka caya mɔgɔ si kana to kɔ ayiwa minnu bɛ Eterno dɛmɛ walasa ka kibaru ɲuman bila fiɲɛ fɛ ala ka barika don aw la ala ka baaraw jidi nin bɛɛ ye bɛɛ k'i jɔyɔrɔ fa kibaru ɲuman baara la Yesu tɔgɔ la amen karamɔgɔ yɛrɛ an ka kuncɛ fana sa ko congrès belebele fana bɛ yen IPFAC ko du 18 au 25 août an da sera ma kabala émission tɛmɛlen musow danabamusow danabamusow a ye bɔ dɛ aw ka bɔ dɛ an sigilen bɛ ni danabamusow 5000 de ye alléluia danabamuso 5000 Bamakɔ kabala i bi tubabukan mɛn i ti tubabukan mɛn i tɛ bamanankan mɛn i b'a mɛn a ye na a ye na ka caya voilà hali n'an bɛ si sankɔrɔ an bɛ si sankɔrɔ ayi o tɛ na kɛ siyɔrɔ bɛ sɔrɔ sa siyɔrɔ bɛ sɔrɔ an ka muso tɛ dɛsɛ o dumuni bɛ sɔrɔ o ye min kɛ maana ye o voilà kuma tɛ Bamakɔ ma hɔn muso waati sera an ɲɔgɔn sɔrɔ a ye kunu Bamakɔ du 18 au 25 août IPFAC ka congrès la o la an b'a fɔ k'Ala ka waati hɛrɛ d'an ma émission aw kana ɲinɛ k'a partager ani ka aw abonné fana Eterno médiateur ka plateforme bɛɛ sanfɛ Facebook YouTube fo ka taa TikTok ma an bɛ WhatsApp fana kan an ka nɛgɛjuru sɔrɔ filɛ nin ye 77 71 38 04 walasa ka se ka don groupe WhatsApp la ka son kɔrɔ sɔrɔ ani ka kunnafoni lakikaw sɔrɔ église kun kan Ala ka dugawu aw bɛɛ lajɛlen kelen bɛ ka waati wɛrɛ yira n na Yesu tɔgɔ la amina. Amina. Jomita,